Auni yang ma bi amina zamenye jemani ke kuma oyere nyabala jala chuga mina sugu kele do ala ani fana nakola fendo fana yarle fleni a sanfelala nasro la liste aboni ni tay aboni o kele ko ife ifarala ni mano kan wa au bismillah kuma oyere nyabala jala chuga mina na fenda mado yirawla jaba dingile aubergine dingile poivron dingile karoti den fila ale de b'a timiya gan fana damadɔ b'a la chupom ani fana yɛrɛ ɲɛ b'a la persil b'a kɛrɛ la ani furundo baadi o dɔ bɛna kɛ furundo sɔsi ye kɛrɛfɛ an ka da sigilen filɛ nin ta kan an bɛna an ka sogo de k'a la fɔlɔ i bɛ sogo tigɛ k'a kɛ kun ye kun min bɛ bɛn i yɛrɛ sago ma nin zamɛ min filɛ n'an y'a da sigi a bɛ maa naani bɔɲɔgɔnko bɔ n'aw ma kɛ guruma ye dɛ n'o ye nuguba ye an bɛ kɔgɔ k'a la ani poivre mugu dɔɔni i b'o ko in bɛɛ kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma an bɛ sɔrɔ k'a yira n'a yɛrɛ ji n'a tulu ye fɔlɔ o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka tulu ko ɲɛɲini komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a yirana n'a yɛrɛ ye fo k'a ɲɛ an bɛ tulu k'a la sisan i bɛ tulu ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma komi aw ɲɛ b'a la fana ne ka sogo in tulu fana bɔra dɔɔni kɛn dɔɔni kun b'a la sago ye an b'ale yirani dabɔ sa i b'a fɔ kɔkɛɲɛna ko charbon ko b'a ko la dɛ sabula dumuni de yirani ka di kosɛbɛ ka tɛmɛ dumuni min ma yiran kan o la sa kɔkɛw a ye sabali a ka mugan fara charbon sɔngɔ kan diɲɛ gɛlɛyalen do dɔɔni an dun b'a fɛ a ka ja dudenw de da kɔnɔna na an bɛ ka nin yirani min kɛ tantɔ o de b'a to an ka zamɛ ɲɛ bɛ ɲɛ kosɛbɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la nin ye yeti de ye an bɛ yeti den kelen k'a la ne t'a dɔn b'o tɔgɔ fɔ faransɛkan na cogoya min na n'a sɔrɔla maa dɔ bɛ jamanakaw b'o dɔn a ye ɲɛma n'o ye commandɛri la an ka wala ma caya ani yeti yiranen ɲɔgɔnna dɔɔni an b'an ka jaba tigɛlen walima susulen an b'o k'a la ka sɔrɔ ka n'a n'o fana yira ɲɔgɔnna kosɛbɛ yɛrɛ de koyi fo jaba in ka nɔɔni k'a ɲɛ bilen dɔɔni i n'a fɔ aw bɛna ye jala cogoya min na komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na tasuma ye kabako d'ale fana kan ɲɛ bilenna kosɛbɛ an bɛna kɔn k'a la sisan i bɛ kɔn tigɛ dɔɔni k'a la i ka na caya kosɛbɛ ɲani a b'a fɔ k'a b'i ka dumuni kasa yɛlɛma kosɛbɛ an bɛ bi tile min na dumuni kasaba ka sin ka taa kɛ jɛgɛjala ye o man di bidon in kosɛbɛ i b'a kɛ dɔɔni ye dɔrɔn ten i n'a fɔ ne ta nin di bɛrɛ ye an b'a n'o yira ɲɔgɔn na miniti 2 bɔ ɲango walima miniti 5 a ka na tɛmɛ o kan ɲani a bɛ nɔnɔ la o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'a jiko ɲɛɲini an bɛ ji litiri kilancɛ k'a la k'a ji dun an tɛ ji bɛrɛ k'a la dɛ sabula an bɛna an ka legumiw k'a la n'o y'an ka nakɔnafɛnw ye olu tigɛlen tigɛcogo la tigɛcogo min bɛ bɛn an yɛrɛ sago ma i n'a fɔ ne ta tigɛlenni filɛ nin ye k'a k'an ka da kɔnɔna na ne ye n ka poivron in kilancɛ tigɛ k'o fana fila sen fɛ o b'a tɔ sankɔrɔta kosɛbɛ an tɛ ji bɛrɛ kɛ k'a ji dun sabula ninnu yɛrɛ fɛn o fɛn min filɛ nin ye diɲɛ na ji dɔ bɛ bɔ a yɛrɛ bɛɛ la an ka rɔfu susulen ɲɔgɔn na an ka marinadi vɛriti tantɔ marinadi binkɛnɛ an b'o dɔɔni k'a la ka sɔrɔ ka na kɔgɔ k'a la i bɛ kɔgɔko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma ani poivre mugu dɔɔni dɔrɔn an bɛ barama bugada la sisan k'a to yen n'a ka tobi miniti 15 bɔɲango normalement kɔni a kan ka se dɛ o waati kɔnɔna na an b'an ka maloko ɲɛɲini ni marakaw ko ko maaro an b'an ka malo ko ne ka malo in bɛ komi i n'a fɔ 150 grammes o bɛ komi i n'a fɔ bamanankan na garamu 250 komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na an bɛna lajɛ n'a sɔrɔla an ka légumes ninnu selen don komi aw yɛrɛ ɲɛ bɛ légumes ninnu na u ma se ten tɔ kosɛbɛ n bɛna barama bugada la tuguni n'a sɔrɔla k'i ka malo ko malo wusu tɛ i b'a wusu nin yɔrɔ la dɛ i bɛ ɲintin da barama da la ka sɔrɔ k'i ka malo wusu nka ne ka malo in ye malo wusu ye ka ban o de y'a to ne tɛna n yɛrɛ bila wusuli wɛrɛ la miniti damadɔ dɔrɔn an ka légumes selen filɛ nin ye an b'a bɛɛ ta ka bɔ da kɔnɔna na an b'an ka nakɔnafɛnw bɛɛ salo ka bɔ da kɔnɔna na ka sɔrɔ k'an ka da jiko ɲɛɲini
An bɛ ji litiri kilancɛ fara kan sisan a bɛ komi i n'a fɔ ji litiri kelen bɔɲango de b'an ka da kɔnɔna na. N'a sɔrɔla i ka sogo ye sogo ye k'a jalen don kosɛbɛ i b'a ji caya ka tɛmɛ nin kan ka sɔrɔ k'a to yen nɔ a ka tobi dɔɔni waasa sogo in ka magaya i n'a fɔ ne y'o de kɛ. Ne y'a to yen nɔ a ka tobi dɔɔni waasa sogo ka magaya. N y'a ye sogo magayara waati min na o waati de n sɔrɔla ka na malo k'a la sa. Komi n delila k'a fɔ cogoya min na maloko in na n'i ye gongoni ɲɛ kelen ta i bɛ gongoni ɲɛ fila ji ta. O de b'a to a ka ca la i ka malo tɛ ji ta kosɛbɛ. I n'a fɔ n'i ye malo temi verre ɲɛ kelen ta i bɛ ji temi verre ɲɛ fila de kɛ k'a tobi. O b'a to i ka malo a tɛ nɔɔni abada. An b'a kɔgɔko jateminɛ sisan n'a sɔrɔla kɔgɔ m'a labɔ an bɛ kɔgɔ dɔɔni fara a kan. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na an ka marinade binkɛnɛnama an b'a n'o don ɲɔgɔn na k'a n'o ɲami ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka sɔrɔ ka n'a barama buguliko dabɔ sa. Ayi barama de bɛ bugu ale da la koyi k'ale to yen nɔ a ka tobi. Nin yɔrɔ kɔnɔna ne nin ma nɔ an tɛ tasuma caya kɔrɔ kosɛbɛ. I bɛ dɔ bɔ tasuma na n'a sɔrɔla i ka tasuma bi bagi bagi i b'a fanga dɔgɔya dɔɔni ka sɔrɔ k'a to yen nɔ a ka tobi a fɛrɛma dɔɔni. An tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ an bɛ to ka n'a lajɛ nka an t'a lama. N'an tora k'a fɔ k'an b'a lama dɔrɔn a bɛ nɔɔni. Ne kɔni ni ne bɛ n ka malo tobi ne t'a lama dɛ. Ne b'a to yen nɔ f'a ji bɛ ka jigin dɔɔni n'a ji jiginna dɔɔni waati min na ne bɛ sɔrɔ ka kutu don a la k'a fɔ sa ko n b'a lama hali o yɛrɛ ne b'a kɔri dɔɔni de. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na an bɛna cɛ bɔ sisan ka sɔrɔ ka marinade verte tɔ laban k'a la. I n'a fɔ ne ye marinade verte ne y'a tilanyɔrɔ 3. Tilanyɔrɔ fɔlɔ la an y'a kɛ legume tobitɔ la. Tilanyɔrɔ 2nan an kɛlen ka malo k'a la an ye dɔɔni k'a la. Tilanyɔrɔ 3nan an b'a cɛ bɔ sisan k'a don a kɔnɔna na. Nin b'an ka malo parfumé yɛrɛ de a b'a kasaja kojugu. Adamadenw mana n'a daw nɛn kan u b'a fɔ k'o tuma na e ye nin wusu cogo di tan dɔ. A b'an ka dumuni dɛmɛ yɛrɛ de a ka wusu a fɛrɛma wa a kasa fana bɛ sankɔrɔta kosɛbɛ. An b'a datugu sisan n'a ji jara pewu an bɛ sɔrɔ ka mana d'a da la. Maa dɔw tɛ nin fɛ nka nin ye ne ka astuce ye ne bɛ mana d'a da la ka ji dɔɔni furufuru mana in sanfɛla la donc o la o funteni bɛ taa kolokolo an ka dumuni na o b'a to a bɛ wusu fo k'a ɲɛ fana k'a sɔrɔ i m'a fɔ k'i b'i yɛrɛ bila la k'a fɔ k'i bɛ ji wɛrɛ fara a kan n'a kɛra ko ji m'a labɔ kosɛbɛ. Yanni an ka mana d'a sanfɛla la an bɛ mana su ji la fɔlɔ de ka sɔrɔ k'a d'a sanfɛ ka tila tuguni ka ji fitinin furufuru mana in sanfɛla la. An bɛ mana ta ka bɔ a sanfɛla la sisan komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a wusura sa dɛ. An bɛ tasuma da dɔgɔya kɔrɔ dɛ n da panna o yɔrɔnin kunna. An bɛ tasuma da dɔgɔya kɔrɔ waasa a ka se ka wusu ka ɲɛ. An b'a don ɲɔgɔn na sisan ni marinade verte min b'a kɔnɔna na o b'a to marinade verte in bɛ taa kolokolo an ka dumuni fantan naani bɛɛ lajɛlen na walima a bɔtɔla i fɛ i b'a ɲami ɲɔgɔn na dɔɔni waasa fantɔw fana ka wasa ko la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la n ye dɔɔni ta aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a magayara wa a ma nɔɔni fana a jɛlen fana tɛ. Nin y' anw de ka zaamɛ ye. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na n y'a fɔ n ko n ye foronto dɔ dilan kɛrɛfɛla la. N ye foronto dilan kɛrɛfɛla la n'o ye foronto sɔsi ye. Ne delila ka foronto sɔsi dɔ video kɛ a bɛ yan nɔ YouTube kɔnɔna na n'a sɔrɔla i ma deli k'a video ye a bɛ dugumana na. Komi aw ɲɛ b'a la finman min kɛtɔla filɛ nin y'a la tan dɔ o tɛ foyi wɛrɛ ye koyi ale de ye ndomi ye. Ne ye ndomi de dilan n'a sɔrɔla o ndomi dilan cogo ka dɔ ye n'Ala sɔnna a ma n bɛna foronto kɛ ka tila tuguni ka ndomi in fana dilan cogo yira o la nka ndomi in tɛ dɔwɛrɛ ye ne y'a daji de a dajilen ne y'a sɛnsɛn ka sɔrɔ k'a tobi ka nafɛnmuguniw k'a la dɔrɔn a banna. Ni video in diyara ye a y'a partager ka taa aw fɛnmaw kun n'o ye k'a cari k'aw ni hɛrɛ bɛn Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ aw bismillah.